ne balimaw an sigi kun ye Mali politicien jugu ni kiiritigɛla jugu minnu tun bɛ jamana kun na fɔlɔ n'u ma se ka jamana se ka danbe kɔnɔ n'u ma se ka hɛrɛ kɛ jamana ye olu bɛ panpan na bi komi tɛnɛni parce que ni nin constitution changera i y'a faamuya b'a la olu bɛ tagatɔ de kaso la ni nin constitution changera olu ka ala faransi olu bɛ mangoya olu ta bɛ tiɲɛ o de la u bɛ panpan na komi tɛnɛni constitution man ka falen an bɛ tafu bila olu k'u kɔrɔ ka tɛmɛ n'an sen fila ye yanni an ka taa ɲɛfɛ min ye comment ça s'appelle le 28 avril Ben de Cerveau n'a ka mɔgɔw o ye wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma ko an bɛɛ ka bɔ komi kɔnɔkulu le 28 avril i y'a faamuya b'a la ka MINUSMA gɛn o k'o kun n'u kala ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ parce que MINUSMA de ye kojugu kunyanfan ye ka MINUSMA to jamana fɛn fɛn kɔnɔ hɛrɛ tɛ jigi wa a balawu tɛ dala sa a balawu tɛ ban fo ka diɲɛ dugukolo meleke k'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan le 28 i y'a faamuya b'a la hali n'i bɛ jamana kɔ kan i fa n'i ba wele i dɔgɔninw wele i muso n'i denw wele k'u ka taa fara jama kan an bɛɛ ka bɔ komi kɔnɔkulu ka MINUSMA kun na kala gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ MINUSMA donna jamana fɛn fɛn kɔnɔ hɛrɛ tɛ yen basigi tɛ yen lafiya tɛ yen wa kɛlɛ tɛ ban fo ka taa diɲɛ dugukolo meleke ka wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma cɛ fara muso kan denmisɛnnin mabakɔrɔ i y'a faamuya b'a la an bɛɛ ka bɔ komi kɔnɔkulu le 28 ka an faso kumabɔ k'an faso segin a danbe kɔnɔ tan tɛ yen ani sigi tɛ bɛn tuguni maliyɛn den bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan nin waati in na ka jugulakaw k'u kɛlɛ i y'a faamuya b'a la an bɛɛ ka wuli i y'a faamuya b'a la ka MINUSMA gɛn MINUSMA donna jamana fɛn fɛn kɔnɔ yen jamana a balawu ma sa a tasuma ma faga i y'a faamuya b'a la a gɛri ma ban a foyi tɛ ban parce que olu fana balo bɛ i y'a faamuya b'a la gɛri de la olu balo bɛ dɔ ka tɔɲɔ de la olu balo bɛ dɔ ka jamana cili de la ko bɛɛ ka bɔ le 28 avril i y'a faamuya b'a la k'a daminɛ Bamakɔ fo Kidali Kidali fo Kayi Kayi fo Bagunu bɛɛ ka mobiliser an ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ bɔta a ka ca ka tɛmɛ 5 millions personnes kan mɔgɔ bɔta ka caya ka tɛmɛ 5 millions personnes kan an bɛɛ ka bɔ n'an ye MINUSMA gɛn sisan ka bɔ an fa duguko kɔnɔ tasuma in bɛ dala sa gɛri bɛ ban jadisogo kɛlɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ ban parce que hali o don cɛ tɔgɔ Umaru n ɲinɛna cɛ tɔgɔ yɛrɛ kɔ min bɛ kuma cɛ ka fɔ la Seydou Umaru Tarawele cɛ min échappera ka bɔ jadisiw bolo n'a nana Bamakɔ Seydou Umaru Tarawele taara ɲininka a ye mun de fɔ ko ni jadisi fɛn fɛn banana ko MINUSMA de bɛ t'u furakɛ kulu wo kɔnɔ cɛ y'a fɔ dɛ jadisiw de tun y'a minɛ a tun bɛ jadisiw de bolo mais ale dugu taara jadisiw la ka boli ka na Bamakɔ Seydou Umaru taara ɲininka ko n'u banana jɔn de b'u furakɛ ko MINUSMA mɔgɔw de b'u furakɛ Mali ɲɛmɔgɔ fana ye dalilu sɔrɔ i y'a faamuya b'a la an k'u gɛn ko an k'u gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an k'u gɛn pewu an yɛrɛ bɛ se k'an ka lakana sabati mais a tɛ ɲa fo k'an ka bɔ de ka yira diɲɛma bɛɛ la k'an tɛ MINUSMA fɛ a tɛ ɲa fo que mɔgɔ miliyɔnw de ka bɔ mɔgɔ miliyɔnw de ka bɔ ka yira diɲɛma bɛɛ la ko MINUSMA k'an ka jamana to an ye an yɛrɛ bɛ se k'an ka sécurité kɛ o ye kuma kun fɔlɔ ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen ne balimaw an ɲɛ bɛ comment ça s'appelle Serifu Kɔnɛ a sigilen bɛ yen ko franchement ko Mali tɛ yen tuguni ko Mali bɛ danger la a donna ta a bɔra ta ko Serifu Kɔnɛ n t'a dɔn magistrat tun do kunu walima kiiritigɛla tun do walima juge tun do kunu je sais même pas ani dulɔ mina ninnu de tun bɛ an ka jamana ko na i y'a faamuya jamana tun bɛ ninnu de bolo san 60 mun de kɛra ninnu tile la pa paga o de la ni ne ye ninnu kumatɔ ye bi n dusu bɛ kasi n dusu bɛ tiɲɛ yanni bi ka se ninnu sera ka jamana segin a danbe kɔnɔ wa yanni bi ka se ninnu sera ka hɛrɛ kɛ jamana ye wa yanni bi ka se ninnu mais ko a ka bon hakili ma kɔ ni ne ye ninnu ye kuma na télé la dɔrɔn bilahi ni tɛ ɲini ka bin kɔ bilahi tellement que ninnu ye jugu sago ye alors qu'u ka sigi u yɛrɛ ma ka t'u ka wo kɔnɔ i y'a faamuya b'a la walasa anw ni bɛ se ka lafiya cogo min na mais u t'u yɛrɛ kalama n'u y'u fɔ u ka dulɔ la u bɛ n'u sigi plateau sanfɛ ka manamanakan fɔ bi ma Serifu Kɔnɛ bila Mali kɔnɔ mun de kɛra ninnu fɛ ninnu ye mun de kɛ faso ye sariya tigɛra cogo jumɛn nsow minɛna wa tiɲɛ fɔra jamana kɔnɔ wa ayi Asimi tile de la an bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ baara bɛ ka kɛ tiɲɛ kan Serifu Kɔnɛ ninnu sigilen ko ni nin constitution passera dɔrɔn ko ça ne va pas kunun aw tun bɛ yen aw ka constitution wolola mun na Maliɲɛnw fagali aw ka constitution wolola mun na nsow dɛmɛli aw ka constitution wolola mun na faso cili ne tɛ se ka kɛ président ye quoi
ni ne kɛra président mɔgɔ fɛn fɛn tun ye i y'a faamuya la tu as vu quoi ni kumana b'a ko i bɛ nɛnini kɛ quoi bilahi ni ne tun ye ni se tun bɛ ne ye ninnu si tɛ kuma Mali kɔnɔ walahi mais yanni ka n'i sigi kunu e tun bɛ i ye min kɛ o fɔ i ye min dilan o fɔ mais fɛn ma dilan fɛn ma kɛ o da tɛ se ka maga o ka bilan la ka mɔgɔw lagosi dɔrɔn mais cɛ min bɛ jamana in kun na ça veut dire que a kana constitution yɛrɛ dilan de Asimi yɛrɛ de ye constitution ye hɔrɔnya b'a la danbe b'a la a b'a faso fɛ depuis a nana Mali bɛ ka bonya Asimi kana constitution Asimi ka hakilina malien bɛɛ b'a kɔ Asimi bɛ ko o ko la malien b'o ko la constitution yɛrɛ Asimi k'a bila poubelle yɛrɛ kɔnɔ a da kana maga la mais Asimi mana fɛn fɛn kɛ Mali kɔnɔ a bɛ bɛn bi a bɛ bɛn sini wa an b'a kɔ an b'a fɛ constitution yɛrɛ a k'o bila poubelle kɔnɔ Asimi bɛ ko o ko la malidenw b'o ko la Asimi bɛ baara fɛn fɛn kɛ malidenw b'a dɛmɛ k'a kɛ mana taa sigi ko constitution ko a man ka dilan Asimi fɛ dɛ an ka cɛ lamɛn fɔlɔ falen dulɔ la sigilen bɛ plateau ni ɲɔgɔn cɛ a y'a lamɛn non mais a dusukasi ka bon dɛ que vous magistrats portez la robe de politique parce que c'est vous qui vous affichez au devant de la scène avec les politiques. C'est là le problème. Mais ça, c'est très grave. Ça veut dire que le pays est en danger. Nos intellectuels sont en danger. Et ils constituent une calamité aujourd'hui. Si on doit penser de cette façon, le magistrat a toujours été comme ça quand il s'agit de constitution. Et si vous vous souvenez, lorsque le président Alpha Oumar Mbala Joya, Ninyeli ere abe moko journée goa quoi. Ninyeli ana nyada sisilen abe moko journée ere goa quoi. Nebolo que le pays est en danger. Ko jamana be ni makran la jamana ta tienendo. Ni tien de be ko fo. Le pays est en danger. Non akabo hakili mate. Billahi akabo hakili ma. En tant que magistrat, sambi woro jamana be au bulo aye munde dilan. Aye munde ke jamana ye. Même ko ete malien na ma wuli kan jo quoi. Duskasi ba mbe faga ya billahi. Na ma seliso nyini nunu na nunu ku damine ka bwanga jamana kono duskasi ba mbe faga. Ni sigilen laje ko le pays est en danger. Ko jamana be danger kono. Wati mina jamana be ka here soro. Wati mina ya fami bala me ka jugu kele. Wati mina jamana be ka sebaya soro. Kafiru sigilen be tiante bo da kono. La gusi kanyesi faso ma. La gusi kanyesi jamana ma. Bikaf sana outlay. Outlay jahanama tundu. Outlay tachien tundu. Outlay kumasulu tundu. Mais be alhamdulillah rabbil alamin. Malen be kun ko talendo bi. Malen be segna dambe kono. Mambe doit de kala ka hina wala quoi. Ah et de ka PIB danger là, on va PIB here là. Ya famille bala, et de ka PIB danger là parce que était barala bi, gâteau te ka klabi, doni te ka duida kono. Et ka PIB danger là. Sinon on bolo kon here ben bi. Here ben de en tant que magistrat. Nous de Malichi, magistrat ou de Malichi. Kiri djugu be très fantan ko hakabe mine ka di fantoma. Tora fɛn bɛ jamana in ko magistrat de kiiritigɛlaw don nkan tɛ ɲɛnamaw ma dɛ ɲɛnamaw k'u hakɛ to bilahi tora fɛn bɛ Mali kan gɛlɛya fɛn bɛ Mali kan bilahi magistrat de nɔ don kiiri ma tigɛ cogo la baara ma kɛ tiɲɛ kan faama bɛ to faamaya la fantan bɛ to fantanya la n'aw tun ka ɲi Asimi tun tɛ na bi n'aw tun ye baara kɛ tiɲɛ kan Mali tun tɛ halaki tan min bɛ ne dabaliya ban dɛ au bout sigi ko le pays en danger mais olu tile la Mali tun ye jahanama de ye olu tile la nafolo min sonyana jamana cilen ala hali bi ala ka tiɲɛ dɛmɛ hali bi ala ka tiɲɛ dɛmɛ han constitution dilanni o bɛnnen t'u ma Asimi bɛ fanga la m'u ta o bɛnnen t'u ma c'est que o da tɛ tulu la o de bɛnnen t'u ma faso bɛ ka lagosi wallahi bi Mali bɛ aljinɛ de kɔnɔ kunu Mali tun bɛ jahanama de kɔnɔ et ce qui bolo ɲasi ko kɛlɛ ma ko e Serifo Kone y'a dilan Mali kɔnɔ te en tant que magistrat tu as fait quoi pour le pays zéro à la base mais ala ka hinaw bɛɛ la k'aw dayɔrɔ sumaya a y'an ko kitu min ala ka nɔgɔya maliyɛndenw bɛ Asimi fɛ bi u b'a fɛ sini Asimi bɛ ko o ko la maliyɛndenw b'o ko la sabu Asimi hali n'a ko k'an k'an bo dun an b'an bo dun
n'a ko k'an ka san bɛ sa n'a ko an ka ko k'an b'a kɛ bi parce que an ye tɔnɔ sɔrɔ an ye hɛrɛ sɔrɔ an ye lafiya sɔrɔ a tile la baara bɛ ka kɛ tiɲɛ kan n'i ye Asimi somɔgɔw lajɛ hali ne ka fini don tan ka fisa ni Asimi somɔgɔw ta ye mais aw fɛn fɛn tun bɛ fanga la kunun aw denw tun bɛ boli mobili baw kɔnɔ i y'a faamuya la aw musow tun bɛ faso miliyari détourné Asimi filɛ n'a muso i t'a mɔgɔ t'a yelen dɔn a muso tɛ fanga la a kɔrɔkɛ tɛ fanga la Asimi fa banna don min na a kɔrɔkɛ fila su tun bɛ olu de bolo u ka fini don ta bilahi bɛ ala kali k'a fɔ ala cɛ Asimi bɛ ko la maliyɛndenw b'o ko la a ye tiɲɛ yira anw na ka différence yira ka misali yira ka kɛwale yira anw na mais aw fɛn fɛn tun bɛ fanga la kunun hali aw ka wulu bilaw tun ka fisa ni maliyɛnw ye hali aw ka wulu o tun bɛ dumuni min dun maliyɛnw tun t'a dun bi an bɛ ka lafiya a bɛ n'aw jɔ ko le pays en danger e de ka pays bɛ danger la Mali bɛ hɛrɛ kɔnɔ bi mais ko tɛ mɔgɔ ɲini mɔgɔ de b'a ɲini n'i y'a ɲini i b'a sɔrɔ bilahi fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ aw kana aw deli fɛrɛ mɛn ka bɔ an da la anw tigɛlen kɔ aw la i y'a faamuya la aw de y'anw fantanya ka anw bantanya ka anw faso ci bilahi constitution kolon tun bɛ dilan yan ka faso miliyari ta ka taa di mètre 50 ma k'u k'an ka constitution dilan batara mɔgɔ ninnu sigilen bɛ bi ko constitution man ka dilan Asimi fɛ ko le pays est en danger don min na anw ka nafolo bɛ ta ka taa di faransi ma k'u k'an ka constitution dilan o don aw magistrats tun bɛ min don min na anw ka nafolo bɛ suɲɛ centaine de milliards o don aw tun bɛ min don min na blindé carton bɛ san o don aw ye kɛlɛ jumɛn kɛ don min na avion coulé au sol o don aw ye wulikajɔ jumɛn kɛ don min na an denw tɛ kalan san 2 an denw ma kalan o don aw tun bɛ min don min na maliyɛnw bɛ kɔgɔji ta ka taa sa kɔgɔji kɔnɔ o don aw tun bɛ min don min na anw ka dɔgɔtɔrɔso kɛra sudon yɔrɔ ye o don aw tun bɛ yɔrɔ jumɛn. La question est là. Asimi nana nin bɛɛ bɛ ka réparer. A ye fɛn fɛn tiɲɛ Asimi bɛ ka dilan a tɛ dilan tile 2 a tɛ dilan tile 3 wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ magistrats de y'an ka jamana ci magistrats de ye fantanw mago sa magistrats de ye kiirijuguw tigɛ magistrats de binna fantanw kan tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ jamanaw ka kiiri tigɛbaliya don aw de ye kiiri tigɛ nkalon kan en tant que magistrat mun kɛra e tile la zon joli minɛna faso nafolo jumɛn seginna kɛsi kɔnɔ mun baara de kɛra foyi olu sigilen b'an da la bi ko le pays en danger e de ka pays bɛ danger la sinon ba Maliba hɛrɛ bɛ yen bi Maliba hɛrɛ bɛ yen ala ka hinɛ aw la bilahi aw bɛ k'anw tɔɲɔ quoi bilahi aw bɛ ka maliyɛn bɛɛ tɔɲɔ aw da baara ka bon ka tɛmɛ aw kundama kan da baarabaya la mɛ kisɛ tɛ jabara barikolankolo a mankan de ka ca. San joli jamana b'aw bolo ni ta tiɲɛ ni halaki t'a ma foyi sɔrɔ ni kumasulu t'a ma foyi sɔrɔ ni lebu t'a ma foyi sɔrɔ k'an ka jamana ta k'a di juguw ma malo b'o mara ba en tant que magistrat aw ye mun de kɛ kunun aw ye mun wulikajɔ de kɛ n'a y'aw fɔ aw ka dulɔ la a bɛna manamanakan fɔ maa si t'aw b'o viser aw saraw balola maa si ka sira t'aw la tɔɔrɔ min bɛ anw k'aw de nɔ don tiɲɛni min bɛ jamana kɔnɔ aw bɛɛ sen b'a la Asimi bɛ k'o de dilan a ye fɛn fɛn tiɲɛ Asimi bɛ k'o de réparer n'aw tun ma tiɲɛ Asimi tɛna kuma masa ko a k'a réparer n'aw tun ye baara kɛ tiɲɛ kan Asimi tɛna kuma masa ko a k'a réparer mais a ye fɛn fɛn tiɲɛ Asimi bɛ k'o dilan an ka terrain ko aw de y'a tiɲɛ yan an ka wari aw de y'a suɲɛ yan ka faso danbe bɔ a la aw de ye nin bɛɛ kɛ yan Asimi nana a bɛ k'o bɛɛ dilan faso nafolo tɛ ka suɲɛ tuguni bi kɔni ka fisa ni kun ye cogo bɛɛ la bi ka fisa ni kun ye cogo bɛɛ la n'aw kumana quoi a bɛ komi fali bɔ fiɲɛ n'aw kumana quoi a bɛ komi ni fali ye bo ci bilahi ça sert à rien de parler mɔgɔ tɛna kɛ aw fɛ mɔgɔ tɛna tugu aw kɔ ça sert à rien ka taa plateau ni ɲɔgɔn cɛ aw kumakan tɛ ciga ci aw ka taa tunga la walima ka taa foro la banna mais ka taa aw sigi an dala manamanakan fɔ la maa si t'a ta ka baara kɛ n'a ye bilahi an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na nin nkalontigɛla ninnu a ye ninnu lamɛn dɛ ni mɔgɔ ta tiɲɛna i bɛ sɔn ko bɛɛ ma faransi kɛra a ba sinamuso de ye faransɛw kɛra juguw sago de ye faransɛw kɛra bɔnɛma wolow de ye a ko mɛnna ka ko minɛna ala maa ye kira maa ye ta tiɲɛ ni halaki de sera o ma ne balimaw o y'a dɔn k'a fɔ ko mɛnaka a cɛ ni muso denmisɛnnin mabakɔrɔ dugutigi ani dugutanw i y'a faamuya la bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ko Asimi ye constitution min dilan k'olu y'a kalan ko hɛrɛ de b'a kɔnɔ kunnawolo de b'a kɔnɔ lafiya de b'a kɔnɔ a ko constitution in i y'a faamuya b'a la k'a sera olu ma k'olu y'a voté k'a ban pewu
Assimi be ko la olu b'a ko la ani ni constitution in passera Faransi ta bɛ tiɲɛ Faransi ta tiɲɛna yɛrɛ déjà ni nin constitution in passera Faransa jɔn minnu bɛ olu si tɛ don da la tuguni Faransi yɛrɛ tɛ kɛ papaga ministre ma tagatɔ don o de galonba tigɛ bɛ yen ko Menaka minɛna jihadisiw fɛ Menaka kana dan ka minɛ dɛ hali ni Mali bɛɛ minɛna aw ka mun b'a la hali ni Mali bɛɛ minɛna aw ka mun de b'a la Ala ni juguya bolo u bɛ ka lebu don o don Ala ni kafiriya bolo u sigi b'o Mali kɛnɛ kan Ala y'a fɔ Ala min t'a yɛrɛ sɔsɔ k'a ye mɔgɔ min layɛlɛ ni k'i b'a lajigi barika ni min b'i la dɛ k'a b'o barika fana minɛ i la ka taa di i bɛ ka mɔgɔ min juguya Faransi ta kɛra o de ye Ala ye mɔgɔ min bila i sanfɛ ka se d'a ma k'a sɔn tugu a tigi kɔ a tigi dɛmɛ ni k'i b'a juguya Ala ye barika fitinin min don i la a bɛ tila k'o minɛ i la i bɛ ka mɔgɔ min juguya ka taa fara o ta kan n'o kɛra i lankolon bɛ to Faransi lankolon de bɛ bin Ala ni hasidiya ni bingali u ka médiaw da de bɛ anw ka ko la pɛlɛ anw da to olu ka ko la an mago t'u la an ka sira t'u la mais olu de bɛ parce que balo bɛ bɔ anw de fɛ anw de ye setigi ye anw de ye bana ye u tun bɛ balo anw de la u banna Asimi tile la u da bɛ an ka ko bɛɛ la pɛlɛ Menaka kana dan ka minɛ dɛ hali Bamako ka minɛ aw ka papaga t'a la aw sara aw balo la an ka sira tɛ aw la an jugu ye aw de ye an ka nkalontigɛla ninnu lamɛn Ala ma ye kira ma ye. Au Mali, avec des informations en provenance de Menaka, cette ville du nord-est du pays serait sur le point de tomber aux mains des djihadistes. Notre éditorialiste Afrique Ousmane Diaye est avec nous. Bonsoir Ousmane. Bonsoir. Quelles sont les informations ce soir en provenance de Menaka? Alors, d'après les personnes sur place avec qui j'ai pu parler tout à l'heure, la ville n'est pas encore tombée. Voilà, mbala joya aye mire invité à plateau là ko jamana ma ko Menaka ma binjadi su teke ko. Aye mire wele aka plateau sanfɛ ko Menaka ko bibina ko me romna ko mbi ko bina jadi su teke ko no. Min ba ka plateau sanfɛ ko no ka ma bijadi su teke ko no. Dongo do kuma be ka sulu, dongo do be ka malu. Ala ni juguya bolo. Information kolondi la. Mais Ala tɛ Mali kɛ aw sago ye Ala bɛ Mali kɛ malidenw de sago ye i y'a faamuya bala kunu aw balola fantanw joli la ka bi fantanw ka fantanw tɔɲɔ Ala ko k'a ban waati de sera i m'a ye n'u donna ko la u bɛ malo sɔrɔ n'u ye information fɛn fɛn di i bɛ taa sɔrɔ Ala ma ye kira ma ye parce que an y'olu gɛn an y'u sigi malo kɛnɛ kan an y'u sugu yira diɲɛma bɛɛ la Mali de ye ninnu ta tiɲɛ Mali de ye ninnu ko k'u jɔ u tɛ ko min kɔfɛ n'u kora kɔfɛ nɛnɛ b'u minɛ o juguya n'o hasidiya aw ko sabu men ko ka bon hakili ma quoi mɔgɔ minnu ko k'olu tana ye jihadisiw ye mais ni jihadisiw ye ko kɛ olu de bɛ sabu hali ni dumɔgɔ de sigira an ka mɔgɔ la f'u bɛ pan ka bɔ mais n'an ye jihadisiw k'u tigɛ o bɛ bɔ galonbatigɛ la u bɛ bɔ galonbatigɛ la an ka Kasum Tarawele lamɛn dɛ Kasum Tarawele ye Menaka wele i y'a faamuya a y'a lamɛn. Ne bɛ tile k'a fɔ yan k'u bɛ ka a dun a ma ne dɛmɛ o bi ko ne bila I jɔ n b'a bila ka taa ɲɛfɛ dɔɔni. n'an ta ye ping-pong yɔrɔ ni y'u bolo dɔ bila accord de paix la olu ka se ka wuli ka jɔ kɛ kɛrɛfɛ dugu fɛn fɛn bɛ Menaka kɔnɔna na ka taa se fo frontière ma k'olu kɔnɔna k'olu lakana baara kɛ yaasa duguladenw olu fana bɛ se ka lafiya cogo min n'o tɛ kibaruya laban min kɔni bɛ ka fɔ ko Tinderimani binna a kɛra ta mara o ko k'o kɔni tɛ bi ko ye dɛ o ye depuis salon ye o tɛ bi ko ye kɛnɛ kan sisan Sikasokaw fɛ yen hɛrɛma kɔnɔ voilà Kasim Tarawele ko a ye mɔgɔ 5 de wele i y'a faamuya b'a la Menaka ko kibaruya min bɛ k'a fɔ tubabuw fɛ ko Menaka jihadisiw y'a minɛ ko depuis salon ko don ɲinan ko yɛrɛ tɛ o b'a jira k'a fɔ information tiɲɛ t'a la kibaruya min bɛ ka di tubabuw fɛ ko Menaka dugu dɔw minɛnen don ko Menaka bɛɛ minɛnen don tiɲɛ t'a la Ala ma ye kira ma ye Ala bɛ ninnu lebu ka taa fɛ Ala bɛ ninnu malo ka taa fɛ Ala bɛ ninnu ta tiɲɛ ka taa fɛ e tɛ yɔrɔ min na e bɛ galonbatigɛ la tellement que ninnu ka jugu quoi tellement que o tɛ fɛ maliyɛnw ka lafiya parce que an y'olu gɛn o tun bɛ ka balo anw de la information zéro Menaka minɛna Menaka binna jihadisiw tɛgɛ kɔnɔ Menaka ta tiɲɛna foyi tɛ dɛ Menaka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba denmisɛnnin fara cɛkɔrɔba kan bɛɛ ko bɛ nin constitution in valider ni constitution in validera i y'a faamuya b'a la Mali bɛ segin a danbe kɔnɔ ni Mali seginna a danbe kɔnɔ olu ta bɛ tiɲɛ o de juguya fin bɛ sen na
u ye kibaruya de sɔrɔ k'a fɔ mɛnakakaw i y'a faamuya o la assigner constitution kura min dilan mɛnaka bɛɛ ko k'o bɛ nin constitution in kɔ k'u bɛ nin constitution k'u b'a valider k'o bɛ sa nin constitution in kɔnɔ o juguya n'o hasidiya ko mɛnaka talen bɛ otage la a kana dan ka taa otage la dɛ hali ni volcan de mɛnɛna ye i y'a faamuya o la an mago tɛ aw la an mago tɛ aw la bilayi n ko ala y'a do depuis ala bɛ diɲɛ da don min na a y'a fɔ dɛ a ye kafiriw ɲininka k'u bɛ mun de fɛ diɲɛ bɛ dilan don min na ko kafiriw k'u bɛ mun de fɛ u k'u bɛ diɲɛ de fɛ a ko n bɛ diɲɛ d'aw ma aw tɛ lafiya n bɛ diɲɛ di aw ma aw tɛ lafiya n y'a t'u la olu b'a la se b'u ye an bɛ wari dilan an bɛ ta mɛ filaw sɛgɛnnen don ka tɛmɛ bɛɛ kan anw da t'olu ka ko la mɛ olu de da bɛ anw ka ko la o b'a yira k'a fɔ barika bɛ anw de la minaka kana dan ka minɛ dɛ hali lahara ka minɛ a kuma tɛ se aw ma aw ka pan paga t'a la an yɛrɛ bɛ se k'an ka fɛn bɛɛ kɛ juguya fin aw b'a dabila yan hasidiya bɛ dabila yan n'aw m'a dabila ala b'aw bɛɛ halaki yan k'a firi bɔnɛma wolo ninnu ko minaka minɛnen don minaka minɛna don jumɛn information kolon di depuis i y'a faamuya salon u ka président y'a fɔ dɛ k'u bɛ n'u ka journalistes sara u ka nkalon da mali la depuis salon u ka président kunturu y'a fɔ k'a bɛna wari di u ka journalistes ma u ka mali danbe bɔ a la ni ninnu kumana a y'a kɛ komi fali bo fiɲɛ ni ninnu kumana a y'a kɛ komi ni fali taara i jɔ ka bo ci mɔgɔ si kana ta mɔgɔ si kana da la kuma min mana bɔ mali kunnafonidilaw da a y'o de ta kuma min mana bɔ videomaniw da a y'o de ta sinon ninnu wa hali fu fɔla k'i ka fisa ni ninnu ye bi n'i ye sɛ kan tigɛ a nin bɔtɔ la a bɛ firifiri de faransi kɛra o de ye n'i ye bagan faga a nin bɔtɔ la a bɛ yɛrɛyɛrɛ faransi ta tɔ kɛra o de ye kisɛ tɛ jabarɔ barikolo lankolon u mankan de ka ca mɛnaka minɛna mɛnaka ma minɛ dɛ lahara de minɛna kasimu tarawele ko a ye mɔgɔ 5 de wele a bɛɛ ko ko u kan bɛ kuma min ma k'a kɛra depuis salon de u bɛ ka kuma min b'u da kɔnɔ bi ko mɛnaka talen don u ta sa ko depuis salon imagine tellement k'u bɛ nkalon tigɛ wa maloya t'u la bilahi wa hali u tɛ maloya hali u tɛ maloya an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na u ka président yɛrɛ la bilahi ta tiɲɛ bɛ ka se u ka président ma segukaw a ye duwawu fɛn fɛn kɛ ka danga fɛn fɛn don a bɛɛ minɛna segukaw ye faransi danga ka mali juguw danga a bɛɛ bɛ ka malo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ mali contour la ala y'a bɛɛ halaki k'a bɛɛ kɔ jeni k'a bɛɛ ɲɛ jeni jugu minnu bɛ mali kɔnɔ olu bɛ ka taa kaso la i y'a faamuya jugu minnu bɛ jamana kɔ kan olu mana taa yɔrɔ o bɛ komi samiya bo bɛɛ bɛ wo cu la bɛɛ bɛ tɛgɛɲɛ kelen k'o tulo kɔrɔ sabu kɛ u ma ka gobe hali wulumusonin bo bi mun de b'o lase mɔgɔ ma ta tiɲɛ ni halaki ni danga n'o de fɔ dɛ ni ala ye mɔgɔ sɔn i y'a faamuya b'a la a bonya o kan ni ala ye mɔgɔ layɛlɛ tugu a kɔ ni ala ye mɔgɔ bilenɲɛ sɔn ni ko i b'a juguya barika fitinin min b'i la ala b'o fana minɛ ka taa fara i bɛ ka mɔgɔ min juguya a Macron de taara Pays-Bas i y'a faamuya Macron bɔlen Chine a taara Pays-Bas k'ale bɛ taa kuma Pays-Bas population depuis a jigintɔ aéroport la Pays-Bas population de bɔra k'a kunbɛn k'a tɛ don olu ka jamana kɔnɔ a donn'u ka jamana kɔnɔ a ka mobili bɛ tɛmɛ yɔrɔ la u bɛ daji tu mobili la u bɛ samara kɛ k'a bon Macron mana jigin k'a bɛ taa réunion kɛ yɔrɔ min na u b'a ko i y'a faamuya wa komi ni dumɔgɔ bɛ bɔ ko cogo min na bilahi u ye fan bɛɛ nɛgɛ bɔ Macron la Faransi président kɛra komi samiya bo a nɛgɛ tɛ mɔgɔ si la mun de b'o kɛ hakɛ ni tɔɔrɔ hakɛ o de bɛ ka wuli ninnu nɔfɛ an ka lajɛ Pays-Bas a taara Pays-Bas bɛɛ b'a dɔn ko Pays-Bas ye Europe de k'u tɛ Macron fɛ bi u t'a fɛ sini parce que k'a ye démocratie da dugu ma ko k'a tereke n'a sen ye ka démocratie da dugu ma i y'a faamuya k'a sen kɛ k'a tereke ko bonya t'a ka ko foyi t'i la ka Europe ci ka Europe danbe bɔ a la ka Faransi kɛ samiya bo ye ko mɔgɔ m'a kɛ ni Macron tɛ Macron mana taa yɔrɔ o yɔrɔ wo de bɛ ci a la daji bɛ tu a la mɔgɔ bɛ fɔnɔ a kan musokɔrɔba cɛ i ma foyi y'a la fɔlɔ e laban musokɔrɔba min yɛrɛ b'a bolo ko delili de bɛ sen na musokɔrɔba min bɛ Macron bolo musokɔrɔba tun bɛ fɛ ka taa depuis salon u y'a deli de k'a ka kɛ ala kama président cɛganalama k'a ma ɲi du tout président ka kɛ cɛgana ye k'a ma ɲi du tout sinon musokɔrɔbanin min b'a bolo n'i y'a di ne ma a n'a ka wari in t'a fɛ o fana bɛ ka murute Macron bolo bi k'a to Macron fɛ ko parce que Macron jolima ka go hari 60 yɛrɛ delili de bɛ sen na depuis salon ni musokɔrɔba murutila o bɛ furamugu dɔɔni d'a ma a bɛ sunɔgɔ ni musokɔrɔba murutila o bɛ pikirini dɔ k'a la a bɛ sigi a yɛrɛ ma sinon musokɔrɔba fana ko k'a b'a ka minɛnw cɛ ka taa n'a ye sen filɛ ko parce que ko nin tɛ maa ye an ka lajɛ a taalen Pays-Bas non o y'a dɔgɔya dɛ bilahi
a taa les Pays-Bas Mali, a ye hakɛ to dɛ a vidéo filɛ yan. Macron, l'anti-Midas des affaires étrangères. Après 6 ans à la tête de la France, le président transforme chaque voyage à l'étranger en fiasco diplomatique. Dernière prouesse en date, aux Pays-Bas. Explication. Pays-Bas, Chine, Russie, Afrique, États-Unis, pas un continent ou un pays pour échapper à la malédiction Macron. Depuis l'arrivée à l'Élysée de l'ancien banquier d'affaires, rares sont les voyages officiels à ne pas s'être soldés par un revers. Considéré pourtant comme un domaine réservé pour le président de la République, les affaires étrangères sont peu à peu devenues le terrain glissant d'Emmanuel Macron. Les Pays-Bas, où se trouve le président depuis lundi, n'ont pas décidé de faire exception. Lors de son déplacement à La Haye, des manifestants ont interrompu son discours consacré à l'avenir de l'Europe. Ces derniers ont apostrophé Emmanuel Macron pour demander où était partie la démocratie française. Des pancartes affichaient également « Président de la violence », une référence claire à la gestion de l'ordre lors des manifestations en France, des gilets jaunes jusqu'à l'opposition à la réforme des retraites. D'autres banderoles faisaient aussi référence aux engagements pris sur la question climatique. Quoi qu'il en soit, Emmanuel Macron semble bien ne plus duper personne à l'étranger. Pire, ses homologues n'ont visiblement pas décidé de le protéger des protestations. En effet, à son arrivée à l'université d'Amsterdam ce mercredi, 2 nouvelles personnes se sont mises à chanter le célèbre refrain des Gilets jaunes « On est là ». Un bel accueil pour le président français qui s'applique désormais à éviter ces scènes dans son pays en transformant chaque ville qu'il visite en ville fantôme. Ah, Mais tu le vois, force là. est de constater... bɛɛ lajɛlen ye nin ye dɛ a taara Pays-Bas fana Pays-Bas population bɛɛ bɔra bɛɛ bɛ ka wo cɛ a la bɛɛ bɛ ka bo ni samara ye bɛɛ bɛ ka daji to a kunna bɛɛ bɛ k'a dɔgɔya nkalon kɔ filɛ nin ye malo juguya kɔ filɛ nin ye ta tiɲɛ han ko yanni Macron ka n'i sigi olu da la ko démocratie ko ta k'a ka jamana kɔnɔdenw bɛ kɛnɛma kalo 2 sisan i y'a faamuya bala ko a ma sɔn olu ta ma ko démocratie bɛ min bonya bɛ min ko a ɲɔgɔn président violence kɛla tɛ yen a ɲɔgɔn président jugu tɛ yen a ɲɔgɔn président mɔgɔlankolon tɛ yen Pays-Bas population de bɔra a taara sali min fana kɔnɔ k'a bɛ taa réunion kɛ yen nɔ mɔgɔ minnu fana tun b'o sali kɔnɔ olu ye samara de kɛ k'a bon olu y'a gɛn de sɛntigɛ k'a gɛn ka bɔ sali kɔnɔ ni ko dɔ ka su tɛ ko ala t'i ka dugu jɛ bilahi juguya kɔfilɛ Macron de kɛra komi samiyɛbo bilahi Amsterdam Pays-Bas i y'a faamuya bala Macron ma kunna wolo sɔrɔ a ma hɛrɛ sɔrɔ ye Faransi bɛ ka humilier fan bɛɛ fɛ jamana ɲɛmɔgɔ mana taa yɔrɔ o i b'a lakali k'a fɔ ko a ye sɛ n'a bo de di o jamanadenw ma sɛ n'a bo a y'o de di u ma mɔgɔ si t'a fɛ k'a ye mɔgɔ si t'a fɛ diɲɛ kɔnɔ segukaw ye danga min don danga minɛna segukaw ye duwawu min kɛ duwawu minɛna segukaw ye danga min don Faransi filɛ nin mɔgɔ u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛ kɛnɛma u bɛ ka fan bɛɛ kari a mana taa dugu min fana la olu bɛ daji ta kun o ni Amérique fana bɛ ɲɔgɔn na fo ala tun ka nin kɛ bilahu cɛ o cɛ ma Mali bonya fɛn bɛɛ yɛlɛla ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ cɛ o cɛ ma Mali gasi sigi ala bɛ doni sigi ko doni min b'a to n'i bɛ ɲina Mali kɔ ni Macron n'a ma sira min bi n'a ma sira jugu in min n'a ma sigarɛti jugu in sama a tɛ se ka jɔ a sen kan ala y'a kɔ jɛni k'a ɲɛ jɛni président kunturu o de jolima ka go komi wulumusonin bo bi président kunturu mana taa yɔrɔ e bɛ dɔgɔya wo bɛ ci e la e man ka hakili sɔrɔ ten sa i ka mɔgɔw bonya e man ka hakili sɔrɔ ten sa i ka baara kɛ tiɲɛ kan mɛ i mana bilakoro bila jamana kun na a bɛ nin kɛwale de ta denmisɛnnin fitinin mana bila jamana kun na denmisɛnnin min t'a yɛrɛ kalama a bɛ kafa de ka yaada sinon ni ye hɔrɔnden bila jamana kun na hali n'a wolola bi a b'a faw bonya ka baw bonya Asimi filɛ nin ye Mali dugutigi ta a ma min bonya ka dugutigi bɛɛ bila condition kɔnɔ ka maliyɛn bɛɛ bonya Asimi Goïta den min ladamuna ka tɛmɛ den bɛɛ kan han nin filɛ nin ye Amsterdam olu bɛ ka wo ci a la Pays-Bas population bɛɛ bɔra Macron mana taa fan o fan fɛ bɛɛ jɔlen bɛ yen ka wo ci a la juguya kɔ filɛ malo an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na Macron filanan na cɛkɔrɔba min i y'a faamuya b'a la ni kusi t'a la a bɛ bo sɛri n'a teri jɔ sali kɔnɔ ka taa a ka discours kalan ni discours banna o lɔri k'a k'a ɲɛsin bɔda ma i y'a faamuya b'a la a b'a ɲɛsin kogo de ma a kun bɛ taa fara kogo kun mɔgɔw b'a minɛ k'a bila sira ɲuman kan Joe Biden cɛkɔrɔba min ka nali kɛra
cɛkɔrɔba min ka perezanya kɛra diɲɛ ma tɔɔrɔ ye Joe Biden a bɛ ka sanction da i y'a faamuya b'a la chinois kan chinois minnu bɛ Amérique entreprise b'u bolo fɛn bɛɛ b'u bolo a bɛ ka sanction da olu kan ko parce que olu ye sanction da Russie kan ko chinois bɛ ka minɛn feere comment ça s'appelle Russiw ma ani jamana jumɛn k'olu bɛɛ bɛ ka minɛn feere Russiw ma sanction de bɛ ka da mɔgɔw kan comment ça s'appelle Amérique kɔnɔ ko parce que ko olu Amérique ye sanction da Russie kan Russie ni Ukraine ka kɛlɛ ko olu Américains ye sanction da Russie kan ko mɔgɔ man ka minɛn feere Russiw ma ko mɔgɔ man ka Russiw ka fɛn san a mɔgɔ fɛn fɛn ni Russie ka di bi n'i bɛ Amérique jamana la sanction bɛ ka da o jamana kɔnɔdenw kan nka cɛ bilahi fɛn bɛ yɛlɛ ninnu na ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ bilahi ninnu c'est que Joe Biden o Macron o fɛn bɛ yɛlɛ ninnu na ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ ala ye mɔgɔ min bonya mɔgɔ tɛ se k'a dɔgɔya c'est comme ça Joe Biden bɛ ka sanction da chinois kan Amérique jamana la ani min nana jamana in tɔgɔ kɔ ma tɔgɔ sɛbɛn kɔ jamana saba a bɛ ka sanction da olu de kan ko olu Amérique ye sanction da Russie kan ko mun de la chinois bɛ taa fɛɛrɛ kɛ Russie ma ani jamana wɛrɛ suraka jamana don ko mun de la u bɛ ka fɛɛrɛ kɛ ninnu ma kuma solo filɛ dɛ ala ye mɔgɔ min bonya e bɛ se k'o dɔgɔya cogo jumɛn c'est comme ça Russie ma ka di bi parce que u bɛ tiɲɛ de kan u bɛ bɛɛ ka hɛrɛ fɛ u bɛ hinɛ fantanw na Américains olu bɛ balo mɔgɔ sugu de la olu bɛ joli de min u ye jamana min cɛ a ka bon hakili ma ala bɛ bɔda ɲuman kan o cogo jumɛn aw tagamana mɛ aw bɛ segin ka ŋunuma n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kalili ma Amérique ni Faransi laban bɛ kɛ dernière puissance de ye dernière puissance fufalaki u ka marifa min b'u bolo don dɔ la don dɔ bɛ na a tɛ ci u ka bɔn juguba min b'u bolo don dɔ bɛ na a tɛ wuli a don bɛ se ninnu ye mɔgɔw de tɔɲɔ ani hakɛ mɛn a taara berekɛnɛ de ɲini Joe Biden bɛ ka tɔɔrɔ lase dunan bɛɛ ma Amérique kɔnɔ ko parce que olu ye sanction da Russie kan ko o bɛɛ n'a ta Chine ni Russie tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo arabu jamana ninnu ni Russie tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo Africains ni Russie tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ko en tant que m'u tɛgɛ bɔ Russie bolo k'olu bɛ sanction dɔw kan entreprise bɛ mɔgɔ fɛn fɛn bolo ye mɔgɔ fɛn fɛn setigi ye kɔfɛ k'u bɛ sanction da bɛɛ kan aw kana dan ka sanction da aw kan dɛ a y'u don aw poche kɔnɔ bilahi Russie bɛ balo aw kana dan ka sanction da aw kan dɛ a y'u don aw poche kɔnɔ Russie bɛ balo olu ye sanction da Russie kan Russie hɛrɛ de sɔrɔ sanction kɔnɔ Russie wari min sɔrɔ sanction kɔnɔ Russie ma deli ka économie ɲɔgɔn kɛ ala ye mɔgɔ min ka tile bɔ bolo tɛ se k'o kunbɛn dɛ ala ye mɔgɔ min bila i ɲɛ bilahi e tɛ se k'a lasegin kɔfɛ olu ye sanction 7 de da Russie kan Russie économie min kɛ o sanction 7 kɔnɔ depuis ala ka Russie da o ma deli ka économie ɲɔgɔn kɛ Russie wari min sɔrɔ ni san 2 kɔnɔ ni Ukraine ka kɛlɛ o ye wari min sɔrɔ depuis ala k'u da o ma deli ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'i bɛ t'u ka essence san i bɛ taa san ni Russie wari de Russie fɛn fɛn n'i bɛ taa san i bɛ taa san n'u ka wari de o y'u ka trésor fa fo k'a bɔ Russie ka den fɛn fɛn bɛ Russie ani mɔgɔ fɛn fɛn bɛ baara kɛ Russie jamana kan n'i ka sara tun ye 1000 € de o y'a kɛ 4000 € ye dɔ farala baarakɛla bɛɛ ka sara kan tellement que wari b'u kun bi n'i ko dɔ ka su tɛ ko ala tɛ ka dugu cɛ olu ye ŋaniya juguya ni juguya ta ka ɲɛsin Russie ma ko parce que Russie bɛ ka kɛ i y'a faamuya bala première puissance ye diɲɛ kɔnɔ a ko Russie ni première puissance man kan ka juguya ta ka cɛ sɛgɛrɛ ka taa cɛ n'a ka jamana kɔnɔdenw bila ɲɔgɔn na parce que Ukraine ye Russie de ala b'aw kɔsuma cogo jumɛn mɔgɔ minnu bɛ Amérique kusi dɔnnaba in bokɛlaba in i y'a faamuya bala cɛkɔrɔba jugusago in bilahi bɛ ko sugu bɛɛ kɛ Russie bɛ ka taa de kana dan ka sanction da mɔgɔw kan dɛ u taw k'u bila poche kɔnɔ Russie bɛ balo an ka nin video lajɛ o ye mɔgɔ min faga diɲɛ kɔnɔ o ye jamana min ci a y'u lajɛ ala bɛ hɛrɛ kɛ ninnu ye cogo jumɛn On sait que autant responsable la Serbie 200 000 morts. Irak, 1,5 million morts. Irak, 1,5 million morts. Irak, 1,5 million morts. La Libye, 15 000 morts. Ce qui est responsable, c'est OTAN.
kuma banna pewu ira mɔgɔ miliyɔn kɔ de sara yen nɔ iraki mɔgɔ miliyɔn kɔ de sara ye jɔn de y'u faga libi mɔgɔ miliyɔn de sara ye jɔn de y'u faga i bɛ nin wuluden ninnu de sigilen k'olu ye droit de l'homme ye ko mɔgɔ k'olu bonya ala bɛ ji to nɔnɔ la nkalon kɔ ye malo de ye ameriki ni faransi bɛ jigin de o tɛ yɛlɛ tuguni ameriki ni faransi o mago bɛ sa ka taa fɛ de o tɛ don da la tuguni n'i ye hakɛ mɛn ne ye a taara bere kɛnɛ de ɲini ninnu ye mɔgɔw de faga ka joli bɔn a ka bɔ hakili ma o de hakɛ segintɔla don irisi b'aw ɲɛ sini b'aw ɲɛ i y'a faamuya b'a la ani jamana jumɛn olu bɛɛ b'aw ɲɛ mali fana bɛna tɛmɛ aw lahara tɛ mɛn aw bɛ jigin de ka taa aw ye jamana minnu tɔɲɔ olu bɛ yɛlɛ olu bɛ kɛ puissance ye aw bɛ kɛ jugusago ye ka taa fɛ nkalon kɔ filɛ taara kadafi faga fu ani bi cɛ libi ma suma ka taa fitinɛ kolokolo mali kɔnɔ o fitinɛ fagatɔla i y'a faamuya la k'o t'anw fɛ k'an kana o tasuma faga ka taa libi ci ka marifa di jugu ma k'u ka taa faso ci an bɛ k'o tasuma faga bi ko asimi ye putise dɛ asimi lazanti a donna ta bɔra ta ala min bɛ sanfɛ bila a tɛ faransi sago kɛ abada i ma y'aw dɛsɛra asimi na ka dɛsɛ maliyɛnw na fɛn bɛ yɛlɛ nin jamana fila in na ameriki ni faransi a ka bon hakili ma fɛn bɛ yɛlɛ ninnu na nin tɛ fɛn min da kɔnɔ nka pɛrɛfu filaw u yɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw de bɛ ka drapeau ta u ye tiɲɛni min kɛ u bɛ k'a bɛɛ fɔ mɔgɔw ye a filɛ. On sait qui est encore responsable. La Serbie. La Serbie. La Serbie. 200 000 morts. 200 000 morts. Iran, 1,5 million morts, tués par les Américains. Irak, 1,5 million morts. Irak, 1,5 million morts, tués par les Américains. Irak, 1,5 million morts. Irak, 1,5 million morts. 15 000 morts. C'est qui est responsable? Libye, 15 000 morts. Qui est responsable? Syrie, ma foi. Nye nunu ye k'olu ye droit de l'homme ye da ɲɛnɛ ni ne nunu ye k'olu ye droit de l'homme ye da ɲɛnɛ k'olu ye droit de l'homme ye ka mɔgɔw kin ka tila k'u fiyɛ joli bɛ suma nɛn kan ala tɛ sunɔgɔ ala tɛ ji to nɔnɔ la ala bɛ aw malo ka taa fɛ k'aw kumasulu ka taa fɛ k'aw ta tiɲɛ ka aw nagasi k'aw kɛ faden sago ye bɛɛ ɲɛna n'an ye jadisiw faga k'an ye population faga olu bɛ anw faga foyi tɛ bɔ a la olu bɛ jamanaw ci foyi tɛ bɔ a la ala min ye faama ye bilahi a tɛ mɔgɔ si ka ɲuman kɛ juguman ye ala min ye faama ye a tɛ mɔgɔ si ka juguman kɛ ɲuman ye n'i ye min kɛ i b'o de assumer i b'o de tɔnɔ sɔrɔ n'i ye min kɛ bilahi i b'o den de dun a bɛ komi n'i taara yiri turu i b'a ni yiri ye den min kɛ i b'o de dun ka cɛ c'est comme ça an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn nin tun ye bi ta ye k'a yira bɛɛ lajɛlen na ko hali bi an jɔlen ka tɔ le 28 avril an ka bɔ an ka setane ninnu gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ subaga ninnu an k'u gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ comment ça s'appelle hɔrɔnkolo ninnu an k'u gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ le 28 avril an bɛɛ ka bɔ komi kɔnɔkulu comment ça s'appelle kidalikaw ka bɔ menakakaw ka bɔ motikaw ka bɔ bakunu ne yɛrɛ fa ka dugu olu ka bɔ kayikaw ka bɔ kulukɔrɔkaw ka bɔ segukaw ka bɔ bɛɛ lajɛlen ka bɔ k'a fɔ minisima ka kunna kala ta u ka bɔ an ka jamana kɔnɔ minisima donna jamana fɛn fɛn kɔnɔ o gɛri ma ban o tasuma ma faga hɛrɛ ma don jamana kɔnɔ o bɛ jamana fɛn fɛn kɔnɔ olu yɛrɛ de ye kojugu kunyanfan ye olu de ye mɔgɔ fagalaw ye olu de ye kojugukɛlaw ye olu de ye subagadenw ye an ka bɔ k'u gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ parce que u ka contrat bɛna ban mois de juin n'an jɔlen tora yanni contrat date ka se u b'u ka tagali teliya mais n'an y'an da i y'a faamuya b'a la fo k'an ka yira diɲɛmaw la de ko an t'u fɛ tuguni quoi mɔgɔ minnu b'an ka jamana kɔnɔ o tɛ pɔrɔn n'a pɔrɔla ka d'u ma fana hali mɛnaka ko min filɛ ko mɛnaka minɛna olu de bɛ information kolon di u ka journalistw ma ni jadisiw sabu kɛ n'an ye jadisiw minnu banna n'u ma sa u bɛ tila k'u ta ka taa n'u ye kuluwo kɔnɔ ka t'u furakɛ ka tila ka marifa d'u ma u ka n'an faga nin bɛɛ pɛrɛfu bɛ yen a bɛɛ dalilu bɛ yen
ala ka hinɛ aw la k'aw dara sumaya a y'an kɔ kitu min na ala k'a nɔgɔya ka bɛɛ lajɛlen fo jusqu'à maintenant k'i fo k'i waleɲuman dɔn mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ ɲɔgɔn bolo ala ka bi nɔgɔya ala ka bi jɛ ala ka haminanko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala ka mali kɛ an sago ye ala ka hɛrɛ kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ye n'an ye ɲɔgɔn minɛ hɛrɛ bɛ mali kɔnɔ basigi bɛ lafiya bɛ sanu min bɛ anw ka dugukolo duguma bilahi kuncili t'a ban jama min b'an ka dugukolo duguma bilahi kuncili t'a ban lucɔmu min bɛ yen pétrole min bɛ yen ji sanuma min bɛ anw ka dugukolo duguma ala kɛlen de b'a da dɔn mais c'est-à-dire que ka nin bɛɛ kɛ an ta ye a tɛ taa sɛgɛn kɔ a tɛ taa wuli ka jɔ kɔ n'an ye ɲɔgɔn minɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan bilahi tubabuw bɛ visa ɲini ka taa an fa bara mais n'an ye ɲɔgɔn labila an bɛ kɛ juguw sago ye an ka ɲɔgɔn minɛ an jɔlen ka to k'an ka jamana defa n'an ma kɛ anw ɲɛna a bɛ kɛ an denw ɲɛna n'anw yɛrɛ ma tɔnɔ dun an denw b'a tɔnɔ dun mais a tɛ taa sɛgɛn kɔ a tɛ taa wuli ka jɔ kɔ hɛrɛ sugu bɛɛ bɛ mali kɔnɔ i y'a faamuya mali ɲɔgɔn jamana nafolobatigi tɛ diɲɛ kɔnɔ nafolo min bɛ mali kɔnɔ hɛrɛ min bɛ mali kɔnɔ a tɛ diɲɛ jugusi kɔnɔ o de la u taara gɛrɛ wuli anw ka jamana kɔnɔ o bɛ gɛrɛ wuli jamana fɛn fɛn kɔnɔ hɛrɛ de bɛ yen i y'a faamuya b'a la wari de bɛ yen ni fɛn tɛ u tɛ se e ma jamana dɔw ye coup d'état kɛ e b'u da u ka ko la hɛrɛ de bɛ mali kɔnɔ o hɛrɛ in u bɛ fɛ k'o bɛɛ de ta ka taa an bɛ jɔ de an bɛ sa walima an faso bɛ se ka danbe kɔnɔ an bɛ jɔ de i y'a faamuya la an da jolima walima an faso c'est comme ça hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wassalam merci beaucoup la famille